Ok, aw bisimila Mali kunnafoni kan a kun kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko anw kun tunna dɔɔni ko mais k'an ma ɲinɛ an kanubaw bɛɛ lajɛlen kɔ an ka bi sujet bɛ bola mun de kan bi sujet bɛ 31 de kan ka na mɔgɔw ɲininka 31 n'a sɔrɔ 31 fêteli ka ɲi wa ou bien 31 fêteli ma ɲi wa an bɛna an balimakɛw n'an balimamusow ɲininka o bɛ se ka résultat ɲuman da anw ma cogo min na k'a fɔ ni 31 ka ɲi ou bien 31 ma ɲi a y'anw mɔgɔ kɔnɔ sɔɔni dɔrɔn an bɛ jaabi di aw ma yanni wagati kunkurunin cɛ. Tɔgɔ duman jamu? Mohamed Sinayo. Mohamed Sinayo. An bɛna ɲininkali dɔ de tɛngu la. A ɲininkali a bɛ 31 kan. Dɔw ko 31 fêteli ma ɲi, dɔw ko k'a ka ɲi. E bɛ se ka mun de fɔ an ye 31 fêteli la Mohamed Sila? Bon ne kɔni hakilina la 31 fêti baasi t'a la. Mais ka 31 kɛ ka ko wɛrɛw de kɛ ne bolo baasi b'o de la. N'i y'i ka mouvement k'i ka so k'i ka fɛnw san ka da i ka sokɔnɔna la n'i ka famille ka kɛ ne bolo baasi t'o la. Mais ka bɔ ka taa kolankolon kɛ ka appartement ni fɛnw ta ka taa ni walidenw ye o de bɛ se ka k'a juruma yɔrɔ sinon ne kɔni bolo kɔni diɲɛ don o de fêti an kɔni fɛ yan nɔ o kɔni ne hakilina ye. O ye hakilina ye. Dɔw dun fana ko musomanin minnu bɛ mɔgɔw ka wari minɛ ko mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ka na se 4 ɲɔgɔnna na ko dɔw bɛ 31 kɛ dɔw ta ye 1er janvier dɔw ta ye 2e janvier e bɛ se ka mun de fɔ o la? Ayi bon ne kɔni hakilina ye min ye o la ni musomanin ka wari minɛ a bɛ bɔ n'i y'a ye a ma bɔ i nɔfɛ i ma wari de di ayi o tɛ se ka kɛ o. O tuma wari di ta min dira o de dɔgɔyara wa ou bien a ma muso bɔ de? Wala o bɛ se ka k'a la wa ni dɔ ye 1000 di dɔ ye 2000 di dɔ ye 5000 di ne ba kuma kɔni filɛ dɛ bɛɛ b'a dɔn 5000 tigi de bɛ gagner 1000 tigi o ye fo le 3 de 5000 tigi le 31 yɛrɛ ko ye. 31 dun yɛrɛ jɔn ta o ye? O ye 5000 tigi de o parce que ale ye caman di ale investira trop. O ye ka kuma ye supposé ne e yɛrɛ don se e bɛ joli di ka muso ma 31 na? Bon non an tɛ caman ba di wa non an ka bébé tɛ caman ba demander wa dɔɔni m'olu bɔ awɔ. Donc titulaire min b'e bolo a tɛ mago tɛ caman na? Voilà ale mago tɛ caman na wa. Ni ye 25 d'a ma? O ka ca dɔɔni dɛ. Kuma e bɛ joli di ka ko? Kun dilan wari dɔrɔn. O bɛɛ bɛ joli ma? 2000 francs 3000. Ne fa ye fana y'o jigin o fana tɛ yen bilen nɔ n ko ye denmisɛnnin. Non mais o de ka d'ale wa ale tɛ wari caman fɛ. Ok sisan e bɛ se ka kuma jumɛn fɔ mɔgɔw ye 31 ko la komi i yɛrɛ ko 31 fêteli ko foyi t'a la? Bon ne kɔni hakili la 31 fêti baasi t'a la mais bɛɛ ni hakilina don bɛɛ n'i ka faamuya don i ka sɛ san ou bien i ka mouvement kɛ i ka da i ka so kɔnɔ ou bien i ka bɔ i ka taa pariki ni fɛnw na i ka mouvement tire a banna lɛsi kɔnɔ kana mɔgɔw tɛmɛ wa ala ko ta ye min ye o to yen dɔrɔn i ka mouvement kɛ don o don mouvement min concert bɛ kɛ 31 su bɛ i n'a fɔ concert i bɛ bɔ i bɛ t'i yaala yɔrɔ dɔw la duguba bɛ maquiller fan bɛɛ bɛ décorer wa taa i ɲɛ da nouvelle kan dɔrɔn a banna o kɔni ye ne hakilina. Ok merci. Merci. An la ne balimakɛ. Awala. Tɔgɔ duman jamu? Ba Konate. Ba Konate. An bɛ n'i ɲininka 31 fêteli de la komi dɔw ko 31 fêteli ma ɲi dɔw fana ko k'a fêteli ka ɲi e bɛ se ka mun de fɔ an ye? Ne kɔni bolo kɔni ni go kɔni t'i bolo i man kan tɛ k'a fêter mais ni go b'i bolo kɔni souvent ne kɔni bolo a ka ɲi. Go b'i bolo i n'a fɔ cogo di ka 31 fêter ni go ye cogo di? Ka 31 fêter ni go ye komi souvent a bɛ bɔ i ma a bɛ sortie dɔw kɛ quoi i m'a faamu. Mais ni go ye ka wari minɛ k'i ban ka bɔ ne e bɛ réagir cogo di? Ayi non ne ta tɛ se kɔni tɛ se k'o kɛ wa a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw ta b'o kɛ mais souvent ne ta tɛ se k'o kɛ. E yɛrɛ dalen b'i ta la? A yɛrɛ b'o dɔn a ka kɛ. A ma deli k'i taara ye? A ma deli ka ne taara ye non ayi. A yɛrɛ b'a dɔn. E bɛ joli de di ka go? Non an tɛ wari bɔ. E kuma fu dɔ wa? Ne kɔni cɛ ka tila ka wari bɔ musomanin bɛ wari dɔn na de. E b'a dɔn n'a sɔrɔ a taara wari minɛ mɔgɔ wɛrɛ la ka pari ka taa bɔ ni e ye? Ayi wari b'a fa kun de. Mais e bɛ tugu famaden de. Wala o de ka d'an ye. Mais ni dɔ t'i kun dɔrɔn ni an tugu de kɔ dɔrɔn dara lo. Dɔw fana ko 31 na ni 31 sera ko bogotiginiw bɛ wari minɛ cɛ kelen cɛ fila cɛ saba ko ka bɔ n'o dɔw ta 31 don dɔw ta ye 1er janvier dɔw ta ye 2 ne y'i ka muso ye ko la e bɛ réagir cogo di? Ne kɔni ta kɔni an bɛ bɔ 31 kɔnɔ tile 5 bɛɛ ka tugu ɲɔgɔn na ale de b'a bɛɛ bɔ tile 5 bɛɛ ka tugu ɲɔgɔn na 31 kɔnɔ. E bɛ habillement min kɛ ale de fana b'o san? Ayi non ne yɛrɛ parce que n fana bɛ baara kɛ quoi. E bɛ mun baara kɛ? Ne bɛ fini feere de kɛ. Donc i yɛrɛ bɛ i ka ensemble. Wala ne de bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ. Ladilikan jumɛn b'e bolo sisan ka a ɲɛfɔ 31 fêtelaw komi e yɛrɛ hakilina na e ko 31 fêteli ka ɲi mɔgɔ tɔw minnu b'a fɔ k'a ma ɲi n'u b'u b'a sɛ dun e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ? Ne kɔni b'a f'i ɲɛna u ka ko duman pan u yɛrɛ kunna de wa ko duman kɔni don 31 la min b'a fɔ 31 fêti yɛrɛ ma ɲi yɛrɛ ni 31 yɛrɛ tɛ u tɛ sɛ dun quoi mais ne kɔni b'a f'i ɲɛna u ka bɔ dɔrɔn kulonkɛ yɛlɛ dɔrɔn de don a banna quoi mais ni go t'i bolo kɔni kana n'i sen don a la dɛ. Donc e ye titulaire. Voilà ouais.
tɔgɔ duman jamu Degol. Degol y'i tɔgɔ bɛɛ Bon, caman min dɔw de la. Degol an bɛna ɲininkali k'i la 31 kan dɔw ko 31 ka ɲi dɔw fana ko 31 ma ɲi mun de la mɔgɔ dɔw ko 31 ma ɲi Bon, ne kɔni hakili la o bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ de la. 31 n'a man ɲi bolo donc i b'a fêter to yen n'a ka ɲi minnu bolo olu b'a fêter an kɔni an b'an ka sɛ san k'an ka lɛsi tirer firi dan ma donc ni minnu kan ka na olu fana bɛ na ni mɔgɔ yɛrɛ man ka na mɔgɔ tɛ na mais min de y'a ka ɲi a man ɲi bon an t'o yɔrɔ dɔn an kɔni an bɛ dumuni de kɛ donc ni ko minnu ni minnu bɛ olu bɛ kɛ quoi. aw n'aw ka bebiniw de bɛ bɔ Bon a ka ca olu bɛɛ a bɛɛ b'a la wa a bɛ se ka olu b'a la donc ko caman caman de bɛ yen nɔ mais an kɔni n'an tɛ don i n'a fɔ mɔgɔ gasi la ou bien ka ko dɔw ɲagami ɲagami ninnu o sira kɔni t'a la mais an ka base de la an b'an ka aw b'a ko 31 fêter aw b'a fêter base de la an b'a fêter yan nɔ de an tɛ taa yɔrɔ si donc an b'an ka sanfɛnw san dɔrɔn k'an ka minfɛnw min k'an ka duntaw dun dɔrɔn ka lɛsi tirer donc ni bébé min ye temps sɔrɔ ka na o don ni y'an plaqué fɛnɛ yɛrɛ dɔw ko 31 na ko go minnu bɛ wari minɛ mɔgɔ la u bɛ bɔ n dɔw ye 31 don u bɛ bɔ n dɔw ye 1er janvier dɔw yɛrɛ fana ta 2e janvier la donc ni 31 tɛmɛna ko bugɔliw de bɛ kɛ o kuma ye tiɲɛ bon ni ne ta ka ne ta dun k'i ma bɔ kana kɔrɔbɔ walayi k'a dun k'i ma bɔ ayi i tɛ sɔn soit ne b'aw ka da la soit e b'aw ka da la. ne ka bébé ka wari dun k'i ban ka bɔ ne ka bɔ ni mɔgɔ wɛrɛ e bɛ mun de kɛ su k'a kɛ su o kuma e bɛ taa buga su sɔrɔla k'a ne ka wari dun k'i ma la walayi bila o kuma t'a la i b'a diri plaque tɛ kɛ e yɛrɛ de kɔ la non plaque tɛ se o tɛ se ka kɛ yɛrɛ de a kɔrɔ k'a ne ka wari dun o kuma t'a la n'i ko min ne n'o d'i ma diyagoya de bɛ na. mais n'a sɔrɔ a man kɛnɛ ou bien a ba ko a kana bɔ n'i man kɛnɛ i b'a lasegin ni 31 tɛmɛna i b'u di a di kun i ma i ka fɛn dɔ de sa o e man kɛnɛ e bɛ mun sa nafa t'o la donc n'i kɔni ko ko a don se a bɔ se i jija n'i ma ye sɔgɔma i kan ka a dafalen da yan quoi o de nafa sinon kunkanfɛn ma misɛn dɛ. mais n'a bɛ e ka wari minɛ 31 na n'a ma se ka bɔ 31 na n'a bɔra ne ye 1er janvier foyi t'o la ou bien. bon ko in bɛɛ kun bɛ 31 don de nɔfɛ ni ne ye 31 don de fiyɛ na donc n'i y'o de namu na a bɛ bɔ o de la mais n'a sɔrɔ o le premier bɔli de kun kɔrɔ ne na wari ditɔ i ma ne b'a fiyɛ na non an bɔ le premier mais ne ye wari di ma de ko 31 an bɛn n'o de kan 31 pourquoi 32 o kuma t'a la dɛ. e bɛ se ka mun de fɔ musomanin minnu bɛ mɔgɔw ka wari minɛ k'u ban ka bɔ 31 na k'u fa ko k'u kana bɔ. bon u ka sabali dɔrɔn sinon san wagati in na e yɛrɛ ɲɛ b'a la essence tɛ dugu la wari tɛ yen cɛ ka wari ɲini maɲumanko la k'an pa papa ni mama kunna ka t'o d'e ma k'e ma bɔ wala e bɛ bɔ ɲɔgɔn dɔgɔ ɲini tɛ o i bɛ bɔ o ye diyagoya de i ma bɔ an bɛɛ b'a. e bɛ se go n'i kɔni y'a dun i bɛ bɔ fura yɛrɛ de t'o la cɛ gɛdɔmani ka bilen ɲini maɲumanko la k'o d'e ma k'e ma bɔ cɛ ta n'ali yɛrɛ ma bɔ tɔnɔ bɛ sɔn ka kuma caya dɛ. ok o diyagoya de i tɛ se k'a minɛ k'i tɛ bɔ o e yɛrɛ bolo o ka. ne kɔni bolo ni mɔgɔ ka wari minɛ 31 na n'i tɛ se ka bɔ a fa tigɛ k'i tɛ se ka bɔ k'a bɛ se ka wari minɛ fana ka t'i da so kɔnɔ k'i ban ka bɔ. munna aw tɛ sɔn o ma. mais b'a dɔn n'a bɛ première départ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye ka deuxième départ kɛ. ayi y a pas de commandement deuxième bateau o kuma kɔni t'a la soit i bɛ ne ka wari to yen n'i ye mɔgɔ wɛrɛ ta minɛ i n'o bɛ bɔ première la i bɛ na n'o ka jus to an bɛ bɛn a la an ma fɛngɛ ou bien ne yɛrɛ bɛ taa. a bɛna fɛ dalama no 31 ko in na. bon 31 a sera ka ban a sera ka ban. a warimisɛnnin caman fara ɲɔgɔn kan. bon warimisɛn olu ɲɛnabɔlen don ka ban 31 ko bɛɛ bannen de don donc i yɛrɛ de b'a ale yɛrɛ de a tulo bɛ na a b'a jateminɛ ni don b'a ci sisan ni ka na an ka fêter n'o de b'a arranger ou soit ka ni min b'a ci. d'accord merci n balimakɛ tɔgɔ duman jamu. ne tɔgɔ Yang Oji. Yang Oji ayiwa an bɛna ɲininkali dɔ de kɛ mun la an bɛna ɲininkali kɛ 31 de kan dɔw ko 31 ma ɲi dɔw fana ko k'a ka ɲi munna 31 bɛ fêter. ne ba e ma bɔ 31. ne ko 31 kɛ. 31. awɔ 31. dununkɔrɔni su. voilà a bɛ fêter de ni wari minɛ fɛnɛ ka ci n'i ma bɔ fɛnɛ o kelen fɛnɛ don. o tuma i bɛ mun kɛ go la. a ka minɛ dɔrɔn a ma bɔ n'a y'a minɛ n'a ma bɔ kɔni a b'a dɔn a fɔ mun don kɔni. e b'a dɔn n'a fa ko k'a kana bɔ. a fa n'a fa ko k'a kana bɔ a bɛ ka wala segin dɔrɔn m'a faamu. bon n'a sɔrɔ n'a bɔra ni muso wɛrɛ sa e yɛrɛ y'a ni cɛ wɛrɛ ɲɔgɔn fɛ sa e bɛna se ka mun fɔ.
O kuma in ma t'i ji misira fɛ dɛ parce que o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ de. waay. E bɛ se ka mun fɔ o yɛrɛ la. non ayi ne tɛ kuma ne tɛ foyi fɔ walayi. e yɛrɛ dalen b'i yɛrɛ la k'e ye titulaire ye donc e n'a bɛ 31 fêter Diagoyané Fiyɛ la. Inch'Allah an b'a fêter. Flag t'i kɔ la. flag ya flag 0 non flag 0. E yɛrɛ dalen b'i yɛrɛ la i dalen b'i yɛrɛ la o fɔ sa. n dalen den don yɛrɛ la.